Majara cɛman ni kɔrɔbakari jara musoman ni sɛmɛba susu bɛnni mais Wagadugu Soninke n y'a f'i ye cogo min na RFM ka baara tɛ se ka fɔ ka ban yɛrɛwolo i bɛ se k'a fɔ a contribuera au créer la n y'a f'i ye cogo min bari sabu olu ka kuma sentigi yɛrɛ i bɛna ye k'a fɔ anw yɛrɛ ka a dɔn n'i y'a dɔn i y'a dɔn émission fɛ n'i y'a dɔn i y'a dɔn Yiribakɔrɔlan fɛ n'i y'a dɔn i y'a dɔn sira minnu fɛ a bɛ kɛlɛ ninnu na kabi o tɛ dɛ mais i bɛna k'a fɔ bɛɛ sababu ɲuman ye ni radio so in RFM siga foyi t'a la i da sera CDR ma i da sera tɔn caman ma yaku Wagadugu i bɛna k'a fɔ leader caman tɛmɛna yan fɛ minnu kumana minnu nana formation kɛ kɛrɛfɛ ka taa mais Wagadugu a ye nin RFM ye nin baaraba in bɛɛ kɛ jamana in kɔnɔ ka nin baaraba bɛɛ kɛ Mali ye mais e bɛ se k'a faamu cogo di ko bɛ don gɛlɛya kɔnɔ ka se nin kuma ma ko i bɛna ye k'a fɔ an bɛ nin cogo la hali bi e bɛ se ka mun faamu o la Yaku n bɛ fɛ ka min f'i ɲɛna honorable Jara n'i b'a kɛ nin jamana in ye i b'i jija i k'a kɛ Ala kama kana siga dɛ jamana in n'i b'i sɛbɛ yɛrɛ yɛrɛ la jamana in ye cɛ i b'i labɛn sɛgɛn kama i b'i labɛn ɲani kama i b'i labɛn tɔɔrɔ kama sɛbɛ munna je sais pas an kɔni ye dalilu min sɔrɔ o ye de ko n'i y'i ka duloki bɔ k'i cɛ siri k'i b'a kɛ nin faso in ye cɛman frère ni m'i jija hali garibu ye ko bɛ ɲa ka tɛmɛ kan aw kɛ mais n'i b'a kɛ nin jamana in na wala n'i bɛ galon tigɛ jamanadenw ye wala n'i bɛ jamanadenw su k'u kɛ ɲɛnajɛ kirikaraw kan a ye foyi dɛsɛ tɛ minɛ a bɛ den masa fɔ yɛrɛ b'a fɔ k'a y'a to ten ɔ mun de la an bɛ taa o b'an hakili jigin Modibo Keyita ka kuma kɔrɔw de la Modibo Keyita ye min promotion kɛ jamanadenw ye o ye de sɛbɛ baara tilennenya duja ani durakɔtɔ i b'a ye k'a fɔ san 20 caman de tɛmɛna wala san 10 caman de tɛmɛna min b'a dɔn o b'an hakili jigin Boniface Jara ka kuma o la ale mun fɔ tubabukan don pour réussir dans ce pays il faut être au plus haut sommet de malhonnêteté a b'a tɔ di ka taa wasa k'i ka se ka don da la ka kɛ maa ye nin jamana in kɔnɔ fo ka taa sɔrɔ e ɲɔgɔn molobali tɛ kalabanci nanbara e ɲɔgɔn tɛ o la donc ni Boniface Jara y'o fɔ ka kɔn anw ɲɛ donc n'anw b'a kɛ jamana in ɲɛ anw b'a kɛ jamana in ɲɛ k'a dɔn k'a fɔ n'an b'a kɛ an b'a kɛ jamana in de ye quoi ko sinon k'a fɔ k'a bɛna dɔn ye de k'i ka baara ayi non tant que ni ɲuman don e b'i wasa don Ala kan i sara bɛ Ala bolo ani maa kelen kelen ɲuman minnu bɛ tugu i kɔ olu mana se ka min k'i ye don min i b'i wasa don o de la quoi Wagadugu i ye nin fɔ o ye tiɲɛ mais i bɛna ye k'a fɔ RFM ye radio ye i bɛna ye k'a fɔ Malikaw bolo don a kɔrɔ tiɲɛna u y'u bolo don a kɔrɔ Wagadugu hali ka kɛɲɛ ni jamana gɛlɛya cogo ye o bɛɛ faamunen don bari sabu i bɛna ye k'a fɔ an ye wele da ni RFM kelen na ko an bɛna sigi kɛ yɛrɛwolo tɔgɔ la ka sigi kɛ yɛrɛwolo kan Bajangara n'a gɛlɛya bi i bɛna ye k'a fɔ an ye dɛmɛ sɔrɔ ka bɔ yen bɛɛ la kosɛbɛ Wagadugu i bɛna ye k'a fɔ sɛgɛ bɛ émission minnu kɛ a kuma dɔ la a b'a fɔ ko mɔgɔw ka nin émission ninnu jansa Wagadugu ɲɛna ka taa ɲɛfɛ an bɛ nin fɛn bila fɔlɔ an bɛ groupe de kan Wagadugu i bɛna ye k'a fɔ mɔgɔ bɛ se ka dɛmɛ kɛ radio i bɛna ye k'a fɔ sira min fɛ 71 20 78 32 71 20 78 32 Wagadugu mun an b'o fɔ groupe min filɛ an bolo bi n'an b'a kan kosɛbɛ Wagadugu i bɛna ye k'a fɔ Malikaw de y'a san ka d'an ma kosɛbɛ Wagadugu i bɛna ye k'a fɔ Malikaw de ye hali bi n bɛ se k'a fɔ essence minnu m'an kun Wagadugu Malikaw jɔlen bɛ n'a ye kosɛbɛ jamana n'a gɛlɛya n'a ta bɛɛ kosɛbɛ kana sigi a la kosɛbɛ Wagadugu i bɛna ye k'a fɔ groupe ko fɔlɔ nisɔndiya ko kun don fɔlɔ ni groupe b'i bolo i b'i waso n'a ye kosɛbɛ mais sisan ni groupe b'i bolo Wagadugu i b'i jɔrɔ n'a ye ni entreprise n'i y'a ye i bɛ fo i bɛ nisɔngoya ni hakili jigira groupe la i bɛ se ka décourager kana sigi a la Wagadugu parce que i bɛna ye k'a fɔ fɛn min tɛ sɔrɔ i ka sɔrɔda la o de bɛ don groupe la siga t'a la radio n'i y'a ta k'a lajɛ Wagadugu a minɛn minnu bɛ yen n'a bɛ baara kɛ o bɛ courant yɛrɛ de min t'a jeni o b'a min de
a groupe be bafla da kono ati clique kana clique de ta tier de madon ke awita na sigala ni mission be ba mene wuri ke ga fa Wagadugu ibna kafo malkaw de groupe sanga dama ko sebe na sigala ko sebe wa ama fu nyini malkaw fe Wagadugu kuma min gaay neta don neta fando o de kama anti singe ka wali mandon ko sebe anti singe malkaw fulila ko sebe anna soro Wagadugu ibna kafo manchan wallahi Wagadugu de sebe be jamana ngono dembero be ni jamana ngono Wagadugu munum be no yes sebala Wagadugu bi deme sika foita la dembero be Wagadugu ba ke halu te son to ka fo wallahi o chaw be o muso be o de kama ibina ka fo nyana jemi be walma ibina ka fo shumi be namna sigere fam to kala ablale no ni minan kono demendo ka nyeshin radio ma ko sebe Wagadugu ibina ka fo ananga auditeur ka gere nyona Wagadugu ani mo ka gere nyona ka ken hali jamana yere glaba munum be Wagadugu anga sika ni son japi ka ira mo la révolution te kuma be nya wusulena na wotere do re kama yi nyana je do ala Wagadugu nyana je ko sin fe ibina ka fo karamo mi wolan fe sa ka fo ko Ousmane Fane wale don Ousmane Fane tage duraga awale be banga dugula tuba nyana nga tanye fe doni ibina ka fo ke welege Ousmane Fane ka morso do bibulo pour que anga kene nyama FIFA doni ka soro ka kuma di Wagadugu kuma ko sebe Ousmane Fane ibina ka fo ay ndana di fo ndana ibina ka fo betsa ka ndana donde okuma Ousmane Fane dama yaku ndana ngani mandeno solo ni mbole jonya yere wala jede no ngani zu jangani zuro boro sugole ngona donya na du yamma ginyana haramani zum majara jamani kula bagari jara muzama ni zama bazuzu ben chendana ni manga marabongo tune segimgo tegera yako amafongo danse ko afo ko tu yam fenyuma ne nyere ka demsani lamone ne ni faawu am faawu kan mudu ni korow an korow kan mudu ni ne re kelenga no mukede Ousmane Fane ma fa mango Ousmane Fane tage duraga alebe banga dugula tuba yaro numuya alebe doni de kofo sigatala o don songoni alete dilani doni te ate foni doni te sigatala Ousmane Fane alhamdulillah rabbil alamin amma membora tuba mbole tuba aya kanu ka ninjuru duma inda yere wolo debout sur les remparts fokata c'est commandant en chef ben le cerveau ani honorable Siriki Kouyaté mande segeni babi ayeni morso inda ayeni morso inda be ka kuma minun fa kono isufika la mendron ko mana kan folate sigatala isufika la mendron ka donc a fo ko fota ma ban fo kata sen numa menia ya be kan num fo se ke nu ya fota de ko ma mirijara o kama Ousmane Fane RFM shumi mina sigi malikaw fe ka sigi malikaw ye Ousmane Fane welelen do ka botuba Bamako kaw commune Mro fo kata se tuba ka minu sigilembe an fe Bamako ya ko ka boka chaya sa iko kono kulu no Ousmane Fane ka bara nye kana bara yin ka jaddo ala sabu adama den imana ye domaine o domaine na no koni te tieni domaine de cheki jija o ka ke jamana ka bara la sa sikatola Ousmane Fane aya kanu aka donson goni aka donson dongili ka kanu ka bla au service de la révolution sabu yere wolo debout sur les remparts ka wuli ka joka do ni te Ousmane Fane yere kene min kono sikatola jiriba koro ka kene ka do ni ta sigile yoro mi meni yere ma ye kan goni fo aka yirila ayita donc abo donne awo pemi fe ka profiter mina doron ko nyini malien bela jelen fe Ousmane Fane foro de ba bula be Sénégal
mais foro in kono ye jiko geleya de bala ere ya ere di kolon do ma abeka kolon senena tegede do ba metri muganka atara se fara do ma o fara nyen no muke dabale ban ko maliyon ga de ma ka se ko fara ya la sana amna malkaw jora wala mashallah wadugo ibna ka fo révolution ibna ka fa betali ke sira chamane ba sikatola ibna ka fo fem ma ko ambalma munu be évoluer entrepreneur do mena kono no e ken re bara o yanga la ini anya nyini olukata o srafe wa be wole bla lu ma oluko kokoro do ko sobe o de kama ibna ka fo anye kokoro do waleta afo fem ma ko sedu Keita ibna ka fo anye akabara fo ko sobe ibna ka fo international malien Seydou Keita fokata se e aka groupe ma fokata se ibna ka fo ko chamama ko sobe ibna ka fo jeune chifina ka munu menna no ka na fole jamana kono wasa ka se ka bara de chifina ka en même temps ni afora ka ju ankolo la akoro to woro fo ye bara ko sigata la de bara dron ni bara te jokolo la te wala o fenti ibna ka fo wakadugo soninke Baïsa ba don Zigri Baïsa Zigri Baïsa o ben hakili Zigri koromana mais Zigri Baïsa don sabu Zigri Baïsa fana kera mogo de mogo min sona aka seko na aka donko ka bla jamana bolokan sabu la nuit de drapeau min temena ama fo Zigri Baïsa ko ma fa kwa jora o de la kata konyo yoro uja ka denguni yoro uja ka keneba uja a sona doni min ba la fana ka di jamana ma nasigala donc Zigri Baïsa fana welele mbambolo o kene kono ngo ma chama ni be ado awa dat se ka ma bela biru comme wakati bala woro karlena shu sama yago wala Zigri Baïsa nasro ale ka do bambolo ko aga morso do dama wala anga kene nyama fifa ka do yako Zigri Baïsa hubul watoli min al-imami hubul watoli min al-imami hubul watoli min al-imami faso kanu ne limani kaki faso fa o yakuna ndia ni banala ikuna gago wala ikuna gago so jugo doba fo kateni bebo ala ikuna gago kuna gago de wala ikuna gago kira ba mamadu kira de nyanina kira nyanina afaso kola wala ifaso efemba faso de nyuma baby sa afaso kola aha faso efemba faso kanu ko betali gali manyala kumbul watan min al-aidan aidan ka karam ko de kalande fitini donc fitini ida cameraman tawa tuwa ya fambe kalanyoro siride no fa tuwa ne ala ike yengae alli mata kalanyoro la mo kalanto ibe kalan no fe siga donc ni kira ta kuma faso kula ay siga tala de même mona ni kuma ni ko fa la ko mo do so mo ni ti faso pasra futa parce que mina min fana fiena mo te se ka ke fa fe ite fe min dongo mo be faso ko don ti be ni don la ite se ka ke fu ye faso kanu no ali ba mo mo ko on ga diviser ni ko ka kulon folo ka bara awo ni donite foite ala numu kenina doya o doya avec jaba gosi ka kolon gosi ka jele gosi ka muru gosi awa ke ni doni de sino lu fanga be en la ka tema donc je fais le bas de min doni de la tuma dola ko nega mi ka fara mi flen awo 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 ni doni ta ke o de la numu bonya bene ro ko so sigatula ibne ka fo ko awul ka communion fana no ko bolao chama mina ye kene ko ya bunga shu ni fore ko ni et puis ya no ka ko ne ko ka amso sama sika awo ya do ya même ko hakili digala c'est le 15 février 2025 RFM ka shu la nyini mi bana RFM ka shu la era kakan yo de fok dun don to kuma kono ngoni ya mi no kuma kala te lamene kala de bila an lamene kala an se ka ngon don an se ka bu ngon kalama wa kuna foni ba minu ni kibari ba minu be ka se ti nyoma en même temps aka se ka kisamo be ga de medo arajo ma so wanyo de fo arajo yi jamana de on tade ni go jamana de on kam mo minu me don jamana kola ndama arala mo jamana en kono ni ba ke ati don ye
non a bɛ dɔn ye o n'a tun tɛ dɔn ye ɲanguma i jɔra o minnu b'a dɔn olu b'a dɔn ye quoi o de man ca an bɛ fɛ o de ka caya sinon kana siga ne yɛrɛ ka boli in na ni n ka wuli ka jɔ in na malidenw bɛ mali ko la sa awɔ kɛ hali n'a sɔrɔ a man ca a dun fɔra an fɛ Sidiki Kuyatɛ fɛ ko ɲuman man ca ko ala yɛrɛ man ca ko kelen y'a dun. I bɛna k'a fɔ tuma kɔni i bɛna k'a fɔ a surunya dɔɔnin kosɛbɛ i labɛnnen don dɛ nka 31 ko la aw cogo di bon anw ka 31 ko la anw tɛ 31 ɲɛfɔli foyi ye ko sanwala tɛ dɔw ka sanwala sinon n'i taara Chine n'i ko 31 olu tɛ ɲɛ dɔn a la i taara Inde olu tɛ ɲɛ dɔn a la i taara Iran olu tɛ ɲɛ dɔn a la nin ye nazaraw ka sanwala de ye après kɔnɔɲɔgɔn minnu ni ko minnu bɛ fara a kan ne kɔni ka faamu na k'i to sanwala in kɔnɔ i kisi man di o ma. mais problème tɛ yɔrɔnin dɔ la sisan mais a don su ɲuman de ka ca wa juguman de ka ca. ko ne bɛ fɛ ka ne bila kuma na dɛ sinon ni ɲuman tun ka ca kuma tun bɛ caya. est-ce que mɔgɔw fara ɲɔgɔn ka taa misiri la ou bien ka taa. mɔgɔw tɛ fara ɲɔgɔn kan ka taa misiri la mɔgɔw tɛ fara ɲɔgɔn kan ka taa église la hali ni église taga bɛ yen o y'an balima chrétien olu de bɛ taa église la mais an balima silamɛden minnu kɔni b'a fêter cɛ n ko n bɛ min f'i ɲɛna yɛrɛ ko ka fɔ mɔgɔw ye wali ko ye mɔgɔw dominer trop. mais wagadu i bɛna k'a fɔ mais munna e bɛna k'a fɔ e yɛrɛ bɔra k'a ɲɛfɔ sisan n'i y'a ta k'a lajɛ a su juguman min bɛ kɛ o de ka ca ni a ɲuman ye mais mun bɛ o kuma caya jamana kɔnɔ n'a sɔrɔ ko ɲumankɛlaw ka ca. kuma caya kun kɔni dɔnnen don ko ɲuman de man ca ne ka faamu na ninnu ye fɛnw de ye fɛn minnu n'u ka jamanadenw kan ka ladogi a la an man wagati bɛɛ ka kuma nin kɔnɔ ka ɲɔgɔn lagosi ka ɲɔgɔn sama jamana in mago t'o la koyi fɛn min don n'a man ɲi a bɛ ɲɛfɔ de a bɛ yira denmisɛnninw na dɛ denmisɛnnin ma fa n'a ba ye ko min kɛla foyi tɛ denmisɛnnin bila o kɛli la dɛ denmisɛnnin minnu bɛ ka 31 fêter bi u y'a y'u kɔrɔw n'u faw de la. i ka kuma latigɛ tɛ jamana kɔnɔ i tɛ maa si ye ko a bɛ ɲɛnaminimafɛn publicité kɛ i tɛ maa si ye ko a bɛ ka kɛnɛ dɔ sigi walima ka fɛn dɔ kɛ ko ɲɛnaminimafɛn kan i bɛna k'a fɔ ɲɛnaminimafɛn sow ka ca o jamana kɔnɔ i ma deli k'a si datugulen fɔlɔ ko imprimé yɛrɛ la cɛ min cɛ diɲɛ de tɛ jamana kɔnɔ a fɔlen don ko i bɛna k'a fɔ siradalajɛw ko o man ɲi i bɛna k'a fɔ sow bɛ ka dayɛlɛ i bɛ k'a fɔ tiɲɛ tɛ jamana kɔnɔ fo an ka tiɲɛ fɔ i tɛ se ka tiɲɛ fɔ a jamanaden fa ka farin ka yeri yɛrɛ ka fɛn tiɲɛ tɛ ko malo kɔnɔ sinon wagadu ko in na ne ka famille min ye lamɛnni kɔfɛ ne bolo a fɔlen don ko dɔw ka fêti don mais munna dɔw fana bɛ ɲɔgɔn sama nɔfɛ par exemple a fɔlen don ko dɔw ka fêti don mais munna silamɛw bɛ ɲɔgɔn sama ne ma a danbelen don ko minnu ka fêti don même olu si ye ɲɔgɔn sama n'a nɔfɛ a ka ɲi a ma ɲi n'a fɛ mais i bɛ taa sɔrɔ i bɛna k'a fɔ a fɔlen don ko minnu ye silamɛw ye olu de bɛ ɲɔgɔn sama a bɛ bɛn a tɛ a dun fɔra ko lakum dinukum waliya din mais i b'a dɔn k'a fɔ o bɛ yen ka waleya o fana de bɛ yen jamana in kɔnɔ n bɛ ka kuma tigɛ jamana in kɔnɔ fɛnw bɛ fɔ quoi mais est ce que Sidiki Kuyatɛ yɛrɛ ka kuma min yɛrɛ bɛ k'a fɔ est ce que a tulo b'a yɛrɛ la wa. donc wagadu tuma ye dimi don a la an b'a lajɛ ka i minɛ k'a fɔ kɛnɛ kuruya da mɔgɔw tulo k'a fɔ ni RFM ni ala sɔnna ma wele bila lɔ Malika bɛɛ lajɛlen ma i minɛ k'a fɔ février kalo nata in kɔnɔna na i minɛ k'a fɔ ale tile 15 le 15 février 2025 20h tuma bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ RFM jabaraba la yan RFM tɔgɔla su i minɛ k'a fɔ an ka jɛ ka ɲɛnamaya ɲɔgɔn fɛ walasa i minɛ k'a fɔ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ɲɔgɔn cogo la an ka gɛrɛ ɲɔgɔn na ɲɔgɔn nisɔndiya ka ɲɔgɔn laturu i minɛ k'a fɔ walasa ka kuma yɛrɛ ka mɔgɔ ka kɛ gɛlɛyabaw tun bɛ jamana kɔnɔ wagadu i ka folikan laban. ne ka folikan laban i ka kuma kɔnɔ fɛn dɔ bɛ yen o hakili jɔyɔrɔ kan kosɛbɛ o ye nin jɛmukan ye e tun b'a lamɛn Sɛgɛni Babi kɔnɔ wagati min e tun b'a enregistré téléphone fitininw de la n'i tilala k'a lamɛn comme espace t'a kɔnɔ ka espacer o bi kɛ yɛrɛ de nana kɛ o émission kɛbaga ye an b'a fɔ k'i jara k'i koloba kari nin de don ɲɛnamaya ko o ko bɛ yen
ni dalen do ala ko tieno ko sebedo ana sika do la bi resoro iri sanfa donc kamalika kemana musoman befo ante nyene de mare musoman ko yugo do yagaru na ga kunyi na ga mama na ga kanta o kenya ko fi février paso tamodo karago 2025 RFM ngoro awnyano magaire ko khirinde no magaire usman fane nangri tuba aro zikri baisa aro chakri bagan ngabe ali on sanga on soiti mei kenna nya sababu ina hanke bugura kini besu awana arajon kan medema o nyamna na kebe kona na kene kai wassalamu alaikum wa rahmatullah. Yes.